Mati. aya obi be aya tani kono doma otewa wa adadu ayatuha aya abibe tani kono doma Wallahi. suratul fitaru Tikatala. obe tani kono doma Ayi apa sih? te basmalatu harfu ya Ya siapa? Dengar. Mati. o tani kono don fana ala ye janime gardew a sécurité ayo ala yolu ke tani kono don ale hati sata ashar na tani kono don o to kumi meleke tani kono don do de akacha oye me groupe do mais hanna kala meleke tani kono don o ti ma ka ko ya parce que ni meleke kelen be bi be fa wallahi na kunya lantan ni abi ko de mati abe sutu fa abe basaw fa wallahi abe mo fa tikatala aka kelen wallahi aba bare don manai mati sura ye ay gere dola de o ti ka sura ye sebe shetan kono do na ali kono mati gɛlɛya bɛ n ka o ko tɛ dɛ n yɛrɛ mana tɛmɛ maa min ka bitigi da la maa t'o fɔ bilen o ka jugu gɛlɛya ye denko gɛlɛya bɛ n'a tɛ dɛ nugu yɛrɛ tɛ n kɔnɔ sora in di dɔ ma dɔrɔn a k'a sɛbɛn siɲɛ 19 dɔgɔ mana ɲa cogo o cogo dɔgɔ mana gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo o cogo jeli b'a cɛ ci dɛ n'o m'i diya ni danaya bɛ yen minisiw bɛ mansin min kɛ ka yiri si f'a mugu bɛ ton ten o dɔ ɲini ka k'a la i k'i kɔ n'a ye tellement que siri bɛ tigɛ i bɛ koko 3 sɔrɔ yɔrɔ min walima koko 4 i bɛ bali ka mugu k'a mɛn de sogo la o kɔnɔ i bɔlen dingɛ kɔnɔ sa a y'a faamu sora in gundo caman bi sora in na gundo caman an ye minnu kɔrɔbɔ ka kisɛw y'a la iya sama ala ko tumana min na sangolo in fatorat n'a cicira k'a cici k'a pɛrɛn-pɛrɛn k'a bimbi sora in man di dɛ amadi ala kan ta la kulana nati yɔrɔ kuma la k'a fɔ ko sangolo yɔrɔ dɔ pɛrɛnnen don ngo a bɛ daga du la n'o ye wallahi nati oran fu de pɛrɛn da bɛ sangolo la ayiwa nga sangoro épaisseur a giriya n'a ko a bɛ tigɛ ka bin a bɛ tigɛli min ka bin min kɛ ka bin o giriya ka bon kulu ye o bi bin ɲɛnama jumɛn wa kɛ liye bilen ala kana bin yɔrɔ min a t'anw ma dɛ nka a bi kɛ ni diɲɛlaba sera a bi kɛ ala ko tɔgɔ ja sama in fasara ni sangolo pɛrɛn-pɛrɛn la ka bin